suruni dɔ kɔnɔ Burkina Faso ka television soba y'a yira ko fulancɛ fanga kura ɲɛmaw ye sɔrɔdasiminɛw san minnu jigira Wagadugu ka pankuru la. Kɔsa nin na, ja ninnu kɔnɔ min janya ma tɛmɛ tɔrɔmɔ kelen kan, ale bɛ finitigiw ka bolimafɛn le yirala o bɛ min wele ko blende, ale bɛ bɔra pankuru dɔ kɔnɔ. Nka walawalali ma se k'a kɛ k'a lɔn nin minɛn ninnu bɔra jamana minnu kɔnɔ. Nin ja nin yirala kɛnɛ kan kama sɔrɔ finitigiw tun bɛ minɛnw san nka o tun tɛ kuma fasodenw fɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, sɔrɔdasiw ka daga ɲɛma ma kuma ka taa nin minɛn kura san nin na ani warida min na olu ye nin minɛn ninnu san. Nka chef d'état-major général kumana ka taa fɛn min kan, o ye jalaki min lara ale ka maa dɔw kan. Kunnafonidiso min ye journal l'événement ye, ale ka gafe kura dɔ kɔnɔ, a y'a yira ko finitigiw ye yuruku-yuruku ani surafɛndumuko don yɛrɛkɔrɔsidugulenw ka sara kɔnɔ. Journal l'événement fana ko finitigi dɔ min ka jala ye kapitɛni ye ko ale ye wari min don a yɛrɛ kun ko o bɛ se miliyɔn 400 ma. Nin kibaruya nin benna finitigiw da kan i n'a fɔ mugujugu pɛrɛnta. O le kosɔn chef d'état-major général ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ ka se ka nin ko ni cɛ lɔn ni maa minnu minɛna nin yuruku-yuruku ko nin na ko sariya bɛna boli olu kɔ kan makariti ko min na ko nka n'a sɔrɔ fana journal l'événement de ye nkalon tigɛ sariya fana bɛna boli ale kɔ kan. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.